An balimaw ani ɲankuma bi kibaruya min b'an bolo ka da tulo kan o de ye maliyɛnw caman bɔla kunun tɛnɛ don ka taa libikaw ka lasigidenso min b'an fɛ yan nɔ n'an ko a ma ko ambasade ka taga o da la ka taga u ka nisɔngoya yɛrɛ sabula olu balima minnu bɛ libi olu kɔrɔw n'u dɔgɔw n'u denw olu de bɛ jɔnya wale sugu bɛɛ la yen nɔ tɔɔrɔ sugu bɛɛ bɛ ka da olu kan ale ni ɲani sugu bɛɛ u bɛ feere k'u kɛ fɛn sugu bɛɛ ye olu ka nisɔngoya in senfɛ u y'a yira k'a fɔ ko libi tɛ tubabudugu ye libi ye farafina yɛrɛ dugu dɔ ye an fɛ yan nɔ mɛ n'a yirala k'a fɔ o libika kelenw de bɛ ka farafindugu tɔw maltraité tan cogoya la ko nin ko in nin waleya in a tɛ kun olu fɛ fiyewu donc olu ka laɲini ye mun ye jamana ɲɛmɔgɔ n'olu bɛ se ka mun kɛ nin ko la olu fana ka o ko in kɛ sabula nin wale in bɛ sen na a bɛ san damadɔ bɔ jamana ɲɛmɔgɔw fana tun bɛ k'a kɛ i n'a fɔ u tɛ fɛn kalama nin ko in na k'a sɔrɔ ko in bɛ yen nɔ a bɛɛ la kibaruya wɛrɛ min bɛ yen nɔ ka da tulo kan o de ye segu dugu dɔ bɛ yen nɔ ko sebugu muso dɔ mun si b'a ta san 30 ɲɔgɔnna la o su taara ye kɔlɔnkolon dɔ kɔnɔ yen nɔ mɛ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko su in tun bɛ yen nɔ a bɛ ɲini ka kunɲɔgɔn kelen bɔ mɛ an ka finitigiw ye enquête dɔ dayɛlɛ walasa u bɛ se ka nin saya in cogoyaw bɛɛ dɔn cogoya min na an balimaw kibaruya minnu tun b'an bolo ka da tulo kan o de tun ye ninnu ye an ni ce aw ka tulomajɔ la